cɛw i k'a dɔn bɛɛ ka tanu i tanu cogo la bɛɛ ka tanu i tanu waati la o de bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛ ka galabu sɔrɔ ka hakili ɲuman sɔrɔ min bɛ se k'a to jamana bi bɔ bolo la cɛ minnu jɔlen don jamana kɔkɔrɔ Buwa Jabate k'a dɔn i n'a fɔ sɔrɔdasiw Buwa Jabate u ka ɲɛmaaba min ye awa général de corps d'armée Sadio Kamara jɔngo ala Sadio Kamara ka kuma man jan nka kawale minnu bara ka kɛ a dɔnna Buwa Jabate k'a dɔn don min nin sɔrɔdasi denmisɛnw bi fanga ta a do y'a sɔrɔ Mali kɛra musokɔrɔba mbogo ye Buwa Jabate k'a dɔn n'i ye sigi a bi batara bɔ i la ni wulila k'i jɔ fɛn yɛrɛ t'i la Buwa Jabate k'a dɔn sɔrɔdasiya i k'a dɔn mɔgɔw b'i ɲini k'a lagosi kuma caman fɔra sabula jamana fankelen bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn u bi bolo la Bamanji bara k'a sago n'a dunga kɛ dongabɔ min ka d'u ye bara k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen ni sirannen bɛ Buwa Jabate k'a dɔn anw dɔ labɛnnen kun don an bɛ taa Senegal Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko fanga talen sɔrɔdasiw fɛ Buwa Jabate k'a dɔn fɛn fɔlɔ min n'u y'a jateminɛ an ka fanga tila min ye général min ye ayiwa Asimu Goyita ye e ka taa ɲɛmaaso la hakilinaw ni jateminɛ e k'o bɔ min ye Sadio ye e k'a dɔn sɔrɔdasiw mugu ni kisɛ ka den ma jamanadenw mago bɛ lakana na jamanadenw mago bɛ hakilisigi la Buwa Jabate i k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabini don min ninnu kɔni ye fanga ta Mali kɔnɔ Buwa Jabate i bɛ se k'o f'i dabara camancɛ la Mali fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Mali ta ye hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ damadɔ la Buwa Jabate taa ka segin yɔrɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ an wasalen bɛ Asimu Goyita Buwa Jabate k'a dɔn a ye danaya ta k'a da min ye Sadio kan Buwa Jabate dɔnniya don kalan don Buwa Jabate k'a dɔn galabu don Sadio fana a ye wulikajɔ kɛ ka taasi ni miiri kɛ Buwa Jabate k'a dɔn kɛlɛmasa minnu bɛ jamana kɔnɔ kabini diɲɛ kununko n'u ye to a sɔrɔ a sɔrɔla cogo jumɛn in na kununko kɛlɛ ani bi kɛlɛ tɛ kelen ye jugu minnu bɛ yan u kɛlɛ cogo ni kununko jugu kɛlɛ cogo tɛ kelen ye hakilina wɛrɛ dabali wɛrɛ maakura wɛrɛ sɔrɔdasidenw minnu bɛ mugu ni kisɛ ta n'olu jɔlen bɛ an ni Bamanjiw ni ɲɔgɔn cɛ Buwa Jabate k'a dɔn k'u dilan ka hakilisigi d'u ma ka hakili ɲuman d'u ma Buwa Jabate k'a dɔn kɛlɛ tɛ kɛ ni kɔngɔ b'i la min ye kɔngɔ ye k'o ban kɛlɛ tɛ kɛ yɛrɛ ni marifa ɲuman t'i bolo diɲɛ laban dɔnniya marifaw Buwa Jabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de kɛra maa min ye nin kɛ maa min n'a sɛmɛnen b'o la camancɛ fanga i k'a dɔn a sɔrɔdasi ɲɛma Sadio Kamara Buwa Jabate k'a dɔn dunan tɛ nin kɛnɛ in na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri o dɔnnen don sabula maa kumabali kɔnɔ ti dɔn nka galabu min b'a la a n'a ti sɔn jɔnmaaya min ma Buwa Jabate nganamu kuma tɛ a ti sɔn o fana ma kabini a bangena marisi kalo tile 22 san 1979 Katikaw fɛ yen Sadio a kalannen don sɔrɔdasiya kalan la lɔkɔliso min b'an fɛ yan n'a bɛ sɔrɔdasi kulu kalan kulukɔrɔ emiya Buwa Jabate k'a dɔn a bɛ bɔ o la don min u fɛn o fɛn ye kalan daminɛ ɲɔgɔn fɛ ale de ye bɛɛ dan u k'o de ma tubabukan na major de sa promotion avec émotion du jury Buwa Jabate a tilalen o la o yɔrɔnin bɛɛ u y'a cɛ Buwa Jabate k'a dɔn e ye mugu ni kisɛ de kalan o tuma taa kɔrɔ fɛ gɛlɛya bɛ yen Alhaji Gamu a n'o y'a da ɲɔgɔn dɛgɛ Buwa Jabate k'a dɔn sabula tun b'o kɛrɛfɛ u ye wulikajɔ caman kɛ kɛlɛ caman jar'u la fo ka taa se san 2012 ma Buwa Jabate k'a dɔn a nana ye k'a fɔ min kɔni ye garde national u ka kalifa ma sabula min ye sɔrɔdasi kulu fɛn o fɛn bɛ yen n'o delila k'a ye walima o y'a ko mɛn o y'a dɔn k'a fɔ nganadon wa a tɛ siran ani minɛ don hakilina a ta ye u nana fara ɲɔgɔn kan Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga nana dafiri Buwa Jabate kabini fanga dafiri gouvernement fɔlɔ min sigira Sadio ale de kɛra ministre de la défense ancien combattant ye gouvernement fɔlɔ u nana tugu ɲɔgɔn kɔ a b'o jɔyɔrɔ kelen la Buwa Jabate kana se fo mingi ɲininka san 2020 o waati ninnu bɛ kɛ tuma min ni yanni coup d'état cɛ o y'a sɔrɔ Sadio ayiwa sɔrɔdasi denmisɛnw bɛ kalan kɛ yɔrɔ min n'o ye président militaire ye Kati i k'a dɔn ale de tun b'olu kunna Buwa Jabate k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri a n'a ka maasɛbɛya ani baara yɛrɛ ye dɔn ani n tɛ sɔn nganamu ma Sadio yɛrɛ woloden a denmuso o ye concours kɛ a ka taa président militaire in na Katikaw fɛ yen siɲɛ 2 a m'a sɔrɔ a ko petu denko tɛ fasoko don an bɔra ɲɔgɔn na tɛ fasoko don sɔma ko tɛ fasoko don n'a y'a kalan kɛ k'a durusi k'a dɔn a bɛ taa n'a m'a dɔn maa wɛrɛ kɔni tɛ taa en tout cas ne kɔni ka tile la k'a fɔ
fɔ maa de bɛ don a la ŋana na o kuma tɛ sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ jalan fɔ ani o cɛya ŋana min ani o cɛya kuma min b'a da wulikajɔw nana boloda fanga yɛlɛma kuran nana kɛ Choguel ko kala Mayiga kɛra premier ministre ye a wulila tuguni Wajabate k'a dɔn Sadio ka wulikajɔ a bɛ kuma ni jamanakuntigi tɔ de fɛn o fɛn bɛ kɛ fɛn o fɛn n'o dabali bɛ tigɛ Wajabate k'a dɔn ani Asimu Goyita bɛn k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko décembre kalo tile 21 a ye wulikajɔ boloda ka taa Moti ka fo yen ni ka taa kɛlɛkɛcɛw lajɛ u ka to dun ɲɔgɔn fɛ ka furafana dun ɲɔgɔn fɛ ka se k'a dɔn min b'u hakili la Wajabate u ka hami ye min ye miiri min b'u la Wajabate i k'a dɔn ni ni maa o maa bɛ kan kelen fɔ a bɛ ɲɔgɔn faamu Wajabate o ɲɔgɔn kunbɛn a ye hakilina caman sɔrɔ a ye kuma caman fɔ a labanna tuguni ka don Moti ani Seware dugutigiw i k'a dɔn ka taa se dugumaw ma maa koloma minnu bɛ an'u bɛɛ lajɛlen kumana Wajabate bɛɛ lajɛlen y'a da tigɛ siga t'a la anw bɛ Moti bi jɔ ko a la i k'a dɔn yɛlɛma caman donna an ka lakana na min ye yɛlɛma ye a bi fa bɛɛ fɛ Moti lakana kɔni zabatera bi kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn i ka kulu tɔw u bɛ munumunu salu la su fara tile kan Wajabate k'a dɔn o ye kuma duman ye a ko k'i bɔ yen sɔrɔsikuluw ye u kwa dali min kɛ Bamanjuw la Moti n'a lamini Wajabate ka taa gosi fo kɔrɔnfɛla i k'a dɔn ka taa gun ye a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababaden ye Wajabate k'a dɔn civiliw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔsiw ka baara la sabula olu bɛ fɛn caman ye u bɛ fɛn caman galama Wajabate a y'a jira k'a fɔ civiliw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔsi baara la sabula hali kunnafoni dili ani tamasiyɛnw o y'a damata maana ye o k'i bɔ yen chef du secteur 4 opération Maliko colonel Karimu Traoré Wajabate o fana kumana a ko jɔnkala Moti yɛlɛmaba dun na an bɛ donni min na ko bi k'a fɔ bamanjɛ kɛwale walima ŋanaya kɛwale k'i bɛn'o kɛ a ko kuma t'a la n'i ye Ala y'i cɛ a la i ni patron dɔ bɛ bɛn n'a ma bɛn sɔgɔmada fɛ a bɛ bɛn wula fɛ o b'i ta de tiɲɛ Wajabate o ye Sadio hakili sigi a ko jɔnkala i k'a dun ka tɛmɛ n'a ye sabula baara min kalifalen d'u la o ye jamana lakanani lakana dundi ta Wajabate i k'a dɔn kɛlɛ tɛ kɛ abada fo dɔ de ka sa n'e ma sa dɔ de bɛ sa a ko an bɛ don min na ko bi cɛ o cɛ n'i tora nin gɛlɛ in na Wajabate k'a dɔn faso kɛlɛ don min ye suw ye Wajabate k'a dɔn k'i ta ka na i su don so o kɔni o nkalon banna fɔlɔfɔlɔ Wajabate k'a dɔn maanifin an ka maa kun bɛ sa i k'a dɔn kɔnɔw ni dugaw de b'a su dun ten a ko banna sabula dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don sɔrɔsikɛ a ka hɔrɔnya n'a ka hadamadenya ka sabati hali a salen kɔfɛ Wajabate a ko min y'o kɛ o ye minɛnw ye min y'o kɛ ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye tubabu dɔnnikɛlaw ye k'an dɛmɛ Wajabate a ko i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ la Rusi jamana Chine Turki Wajabate k'a dɔn ninnu ka ayiwa baarakɛɲɔgɔnya a kɛra an bolo nafaba ye Wajabate k'a dɔn ayiwa tasuma bonda dɔ bɛ yen o ko min ma drone armée Wajabate o kɔni ye balawu de dabali tɛ dugukolo sanfɛ min bɛ se o la a ko jango kɔsa in na u ye minnu sɔrɔ min ye pankuru minnu bɛ sigi kangala ka wuli kangala minnu bɛ wuli ten cala Wajabate u bɛ se ka jigin cala a ko caman de sɔrɔ la Wajabate a tɔgɔ ka ca an tɛna an da don bɛɛ la a ko min ye ale ye a cira Asimu Goyita ko a k'a f'u ye i k'a dɔn sini bɛ sinikɛnɛ bɛ yen hali bi n'a ka bi Mali i k'a dɔn a ka ja ka tɛmɛ nin kan Mali hali dimɔgɔ kana pa jamana kunna a ko dabali tigɛra a ko sabula min ye minɛnw ye avion minnu ani ka taa se minɛn wɛrɛ minnu bɛ kɔlɔsili kɛ i b'i to Bamakɔ yan ka Mali dan ani Mali dan ye Mali i bɛ se k'i to Bamakɔ yan ka kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ i ma bɔ yan a ko avion de chasse type L39 min ye Su-25 Super Tucano hélicoptère d'attaque type Mi-24P Mi-35 Mi-24 hélicoptère de manœuvre la hawla wala quwwata illa billah pop Hamali Abignon Wajabate a ko k'i bɔ yen min ye sanfɛla ye Wajabate k'a dɔn u ko minnu ma min ye système de défense antiaérienne drone min ye Akenti yala o de ye balawu ye Wajabate k'a dɔn kɔni danden ma sɔrɔ o la sabula diɲɛ laban dɔ ni laban bɛɛ marifa min ni kɛlɛkɛfɛn min na Wajabate o y'o ye a ko n'i y'o fɛn in da k'a lajɛ Wajabate k'a dɔn a bɛ se ka pati yakaw su fɛ tile fɛ a b'i to yan min ye Kidal commissariat ye ni commissariat bara k'a ka bigi signé a b'a ye Mali o tɛ dibila ye o dibila ye Mali
Wajabate Sadio ko akwami doni mina ko bi sorasi kulu Mali ni so jale ni yaye bi jesege nani jamana bele jele kembe ka Mali ke tamashiya farafina yere sorasi kulu ba seba be minu nye nu bi kela don nu bi se kela la Mali jatele do bi ni ye kele fla sabafo Mali to abi fo wajabate akudo wore mo ke ale kilinde wajabate ka do chede minu bi forona chede minu bi wulika diula wajabate olu fana nimbala opma Mali de bele jele ka faranyo anga bi aywa mi se ka to jamana ame mi nyini o ka kan zawoyi ame mi nofe o ka soro ambulu wajabate o de la e ka do Sadio sebenikala mi nye fasira haidara he ako dangoroba inga anga fo asababu anaka galabu arme yelema